afora ko mogo kana kafiri kanu ko o fora ko mogo kana kafiri kanu ko a fora fana ko a daga silama ke ka kerece muso furu ko mogo be se ka muso furu furu muso ko ita kanu cogodi olu be fara ɲɔgɔn ka cogodi an be min fo hadamadenw ye fo ka da ala ka kuranna in de la fɔlɔ silama caman de be u tɛ dalen tɛ kuranna yɛrɛ de la u dalen tɛ ala yɛrɛ de la u dalen tɛ ciden yɛrɛ de la fɔlɔ nin de kasara ni masiba ye silamaw bolo ala de ko kuranna kɔnɔ la tajidu qawma yuminuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو أشيرتهم kata yalla ba alla de ko ite mugo shi soro ni mu'mini de no na be mugo kanu aduskun kono mugo minye ala soso ka ciden soso hari no kera fade walau kana abahum aw abnahum aw ikhwanahum hari no kera fade hari no kera udunde hari no kera balimawde hari no kera ka kabila mo wala utu kanu duskun kono bada mugo mugo ala soso ka ciden soso ite mu'mini shi soro ni ba o kanu duskun kono ni yayi mu'mini minye ala sosola ka ciden sosola kanu adusukun kono hari na faadu hari na dendo hari na balimakedu hari nay ewa akab kabila moro mu'mini dete ala ko mu'mini dete ala de ko qur'ana kono ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwan wa aduwwakum awliya tulghuna ilayhim bil mawaddah kata yalla ba ala de ko mu'minu akum mu'minu ya ayyuhal ladina akum mu'minu ya ayyuhal ladina amanu akum mu'minu la tattakhidhu aduwwan wa aduwwakum awliya akun ni alaka jugu ana yere ka jugu akanu mina ko kaka bisi nyogo na be nyogon kanu bila katuma tulghuna ilayhim bil mawadda donc mogo ka kafiri kanu kafiri ko iduskun kono ode wajibi lembe ka silamiya sarela qur'ana de yo wajibi ka ciden de yo wajibi ka ni ma kafiri ko idusukun kono ite silamaye iye kafiri de ko ma nyogona foy ka kafiri ko idusukun kono de donc nanye mbora ni yorola ale menyime fo ko silamiya sare ko ka kerce muso ikafo bun qaymu aye kanu tilakata yoro tila yoro manani mahabbatullah huwa asilul iman kala kanu ode liman yalle sire ka ala kanu muhabbatu ma yuhibbuhu Allah fulanna ala be min kanu iko kanu sabana al hubbu fillahi wa fihi kam mugo kanu ala kama ane kam mugo kanu ala kola ninye kanu chogoya sabana kanu chogoya nanina al hubbi ma Allah al muhabbatu al hubbi ma Allah ka fenwore kanu ka faralaka nin kanu ye fulan ka foya kanu ye comme ni mushrikin bu ka bato fen kanu ka faralaka chogomi o ye mushriki yai kanu chogoya ewa duruna al muhabbatu tabi'iyya ala ya hada madenni kanu suguminda ni mogo be dumuni kanu ni mogo be meji kanu ni mogo be ewa iden kanu ni mogo be ka furumuso kanu ni mogo be sega harika dolokinu ka samaro kanu o ba fu ni ma hubbu tabi'iyya donc ika kerce muso furu ika muso kanu min bi dusukun kono ye hubbu tabi'iyya de hubbu sariya toye silamiya sariya ye kanu min ge ka boye ikana kafir kanu ye hubbu sariya ka kanu dina ko kanu sariya kanu ode tebbe ika kafir kanu ola ne i muso kanu ni ye hubbu tabi'iyya hada maden dar ni kanu sugumin dara kanu sugumin be hada maden dan chogola ni sheko tala oyode komi ni be ji kanu chogomi be dumuni kanu chogomi ibi den kanu chogomi ibi doroku kanu chogomi ibi ka samaru do kanu chogomi ibi ka muso fana kanu chogola uba fu hubbu tabi'iyya donc ani ala koy kana kafir kanu min ke biskun kono wote ko kelenya